balma malik na foli la jaboko omo fo danti foli mina bi omo ka émission madi sans fait no yi sigidolo émission mi la belendo malik na foli fait wala sa ko la donia o ka artiste ou ka vika anuka actualité o hokum kwanana anga wele sira artiste beli ba flama bi no e général Balodi ani Kuyate bi kadi olu de banga plateau kambi au bismillah ni Balodi saha c'est qui présenter un enfant là. OK, me foli la c'est en fait le barabela jelema vraiment on wele la adiarani anana wele jabi nene mbalimake ani nkorake no e général Balodi ala kana foyi ke mokoshila mina arabi général Balodi voilà on ya fo chugo mna tete mo ka ni balma muso ni muso to ma muso OK ti muso to wale OK o bismillah anga plateau ka on a wele jabi o jaraye ko sebe Balodi mais pour que en fleba ka doko Balodi ba mbolo ya bi me fait Balodi ka acapella ka en follow anga soro ka do question kon nana manote alade ya kawe ne fatoma ikana jukuya manote alade ya kawe masade ya kawe latifu masade ya kawe alade ya kawe famade ya kawe. Voilà, j'espère que mon regard est donc. Jemeta reform, tout ma si magnifique débat forme, tout ma belle, balanta reform, tout ma si magnifique débat forme, dununta reform, tout ma si magnifique débat forme, ala torota resebe, moru débat sebe, na sebe na John débat jabi. Masa ala deba jabi wati jabi bebolo ati jabi bebolo. Voilà, merci. Ati jabi bebolo ayo sokoleto malik na Foni TV ka namo ame feka do yido na musique kona chukudi musique jara chukudi même si ni beba do ko Kuyate la ko beba do ko musique be ni ko Kuyate doron amado ko jellu oui tiens na re ajara chukudi kana donglida boy ka o nyini ngani jarani nyodi fongo fen fen ya kanu ibe kai tiendo ambora jelula ne o de fo donglida la tan fin donglida la ma bon fin donglida yi dakandi ni ala yi kunglina kai ni akanu dro ibe kai ni ala ki be kemi ibe kuyi donc ni donglida damine depuis nga dogon ni dongli mi mena jara nyi bala degi mi se ka da moko kuma foni ndeni me ka dongli la dondo la de moko yi encourager donc nana ke nga baray alhamdulillah. OK iko fembe dakay ko yechi mais anye bi la bi ka donglu ire ika dongli do de be o yi la ko do ko sebe it ndoli no de mais o yi la ko do ko sebe ame fe ka do no yi fana anga sura ta question ina fo dongli jume edoda neto do foni o foni singala awo ika dongli do be jine dongli do awo me fe kata no tamba fasa tamba fasa voilà parce que jina dongli chamandara awo nui kele mogola ngolo mani kele ikana kuma nui kele yere nya bali mani kele ikana fenfo ko joni banyena bo ngo ina cheta mabanyena bo ye joni banyena bo ma tu cheta mabanyena bo ikana kuma kele jokiri jo bambide tamba wilila jokiri jo siribona ma jokiri jo imade tawa kele jokiri jo bambide tamba. Merci. Ni tara ika pajuka ibayi c'est vrai que ibe dongni wero da mais ika jine fasada de kacha ebise ko nya fanya tiendo be dongli wero da ina fo bamana dongli ne ya damne ni bamana dongli de be bamana dongli de da mi se ka fo nga base bamana dongli nga jina dongli kadi moyi bara flay bo de jatemine ibe minda nabe jamo yi bo de ke kacha ya wa fene alhamdulillah ne re kan nafa soro dongli dala a soro la jina dongli de la moko be ne ta sumula mbe waro soro me finu soro nga ne fon fen soro ko alhamdulillah ya best soro la jina dongli dala
o ye bɛɛ n'i dakan de ye jinɛko yɛrɛ ye dakan ye o ye tiɲɛ awɔ faamuyali sɔrɔla la a sinon mɔgɔw ko caman ye ɲininkali kɛ ko yɛrɛ de ye jinɛtigi ye wa je sais pas a bɛ jinɛ fɔli da a ka dɔnkili bɛ don mɔgɔ fɛ i bɛ toujours mɔgɔw b'u snap na i ka TikTok kan caman ye ɲininkali kɛ yanni an ka na émission in na ko an ka ɲininka ni a yɛrɛ de bɛ jinɛ fɔli kɛ wa cogo jumɛn de don o ɲininkali fɛnɛ diyara n ye ayi ne tɛ jinɛtigi ye ne ye dɔnkilidala dɔrɔn de ye ne ye jinɛ dɔnkilidala de ye n ye bamanan dɔnkilidala n bɛ dɔnkili bɛɛ da ne bɛ dɔnkili sugu bɛɛ lajɛlen da nka ne tɛ jinɛtigi ye awɔ ok faamuyali sɔrɔla la an bɛ ka na général la Sajaja Ali baasi t'i la somɔgɔw ma Ali an tɛna na e ɲininka bilen i nana musique la cogo di parce que le maestro le grand général maxi vacances kuma ni sisan tɛ kelen dɛ non ni sisan tɛ kelen alhamdulillah Balodi e ka dɔnkili depuis k'a daminɛ an bɛ ka maxi fɔ jeme t'a yɛrɛ fɔ ninnu na mɔgɔw b'a ye i ye wajulikɛla de i ye zikiridala de ye wa ou bien i ka genre ye jumɛn de ye fɔ wala bon ni kɔni question in bɛ poser plateau bɛɛ lajɛlen kan mais i se k'i da bolo bila aw da la sinon ne tun bɛ n bolo bila aw da la pour que aw kana nin question in poser vraiment parce que la question posée ka caya kojugu mais baasi t'a la c'est bien c'est-à-dire aw ta ye pour que aw ka bɔ an ka kow de kalama an ka bɔ fili la ani min fana bɛ k'an filɛ an ka essayer ka an ka ko version yɛrɛ d'u ma bon n delila k'a fɔ aw ka plateau kelen in kan yan pour que ka kuma surunya ni ne kɔni ye ne ka musique sigilen don reggae de kan mais ni e ye ne kanu ka ne kɛ zikiridana ye ne jɛra n'a ye ni ye ne kanu ka ne kɛ artiste ye ne jɛra n'a ye ni mɔgɔ bɛ yan min ye n kanu ni a ka faamuya cogoya ye ne bɛ jɛ ni a ye parce que ni ne tɔgɔ yɛrɛ daminɛ la ye général a bɛ fɛn caman demander je suis général tu es général est-ce que bɛ k'a faamu mais n ka musique yɛrɛ sigilen don min kan o ye reggae de ye mais parce que mɔgɔ caman b'a fɔ ko n bɛ zikiri da parce que o b'a ye n bɛ dɔnkili mun da a bɛ mɔgɔ bilasira donc o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko tigɛndiya fana ye zikiridana de ye an m'o question o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko musangare fana ye zikiridana de ye bon zikiri n'an y'a faamuya dans le bon sens an b'a fɔ aw yɛrɛ a bɛ conseil de di mɔgɔ ma n'i yɛrɛ y'i ka dɔnkiliw ta k'a lajɛ tu vois que tellement que conseil b'a kɔnɔ a bɛ mɔgɔw bilasira o kama an fɔ zikirida parce que on a tendance à voir que zikiridalaw b'o de kɛ fɔ mɔgɔw ye quoi voilà parce que zikiri kɔrɔ yɛrɛ anw yɛrɛ de tɛ zikiri kɔrɔ dɔn donc n'an m'a kɔrɔ dɔn dɔrɔn kuma bɛɛ i b'a ye an bɛ ɲagami voilà donc komi an ye nin kuma mais an ka nin kɛ ka tɛmɛ quoi a jaabi y'a faamuna faamuyali sɔrɔla la Balodi ko lui il est général a b'a bɛɛ kɛ reggae an bɛ taa n'o ye mais Balodi n'i ka albumu ta k'a lajɛ k'i ka dɔnkiliw titre ta k'a lajɛ tu vois que c'est un peu fort i bɛ titre i ka inspiration yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di i ka titre bon sɔrɔ cogoya caman bɛ ne ka inspiration na sɔrɔ cogoya caman b'a la an filɛ baro min na ne bɛ se ka inspirer an filɛ baro min na nin yɔrɔ an bɛ ka baro min kɛ nin ye normalement an bɛ ka fɛn mun kɛ a bɛɛ dɔnkili de ye bon mɔgɔ mun bɛ yan an ka mɔgɔ mun ani mɔgɔ mun an kanubaga mun bɛ yan bon a bɛɛ bɛ se ka kɛ dɔnkili ye bon ani inspiration tayɔrɔ wɛrɛ b'an na min t'o fana ye donc n y'a surumani de d'i ma dɔrɔn pour que i k'a faamu faamuyali sɔrɔ la voilà Balodi n bɛ fɛ ka question mun fana poser est-ce que i ye tournéw kɛ national et international n ye tournée kɛ national bon n ye tournée kɛ oui n bɛ se k'a fɔ n danna farafinna yan n ma taa tubabu la o bɔra e yɛrɛ la bon a yɔrɔ dɔw bɛ yen o dɔw bɔra n na a dɔw bɛ yen a ma bɔ n na a ma diya e yɛrɛ ye a dɔw awɔ an ka to a dɔw ma parce que ne tɛ taa yen diya ye kama quoi ne bɛ taa n kanubagaw la nisɔndiyali de kama ok voilà donc i b'a faamu dakuruya kelen mais Balodi ni ne y'a faamuya ni an lamɛnbagaw m'a faamuya c'est bon n bɛ ka min f'i ɲɛna nin ne tɛ taa yen diya ye kama
ne kanubaga mun bɛ ne bɛ sɔn ka taa olu diyaɲɛ de kama. D'accord. Balodi an bɛ fɛ ka dɔ artiste yɛrɛ ka rôle jumɛn ye jamana kɔnɔna na? Bon artiste ka rôle ye fɛn caman ye jamana kɔnɔ ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛsɛlen don minnu na an ka société kɔnɔ artiste bɛ fara u kan k'o dilan o kelen c'est-à-dire i bɛ taa sɔrɔ furu dɔ bɛ yen a bɛ yoboyaba cogo dɔ la artiste dɔ ka dɔnkili sababuya la hali ni o muso n'o cɛ ni o artiste ma ɲɔgɔn ye o artiste ka kumakan kama o furu bɛ se ka dilan bon dɔw bɛ yen o yɛrɛ tɛ silamɛya yɛrɛ fɛ dɔw bɛ yen o tɛ chrétien yɛrɛ fɛ dɔw bɛ yen o la faamuyalen yɛrɛ tɛ mais artiste bɛ se ka nin bɛɛ yira artiste bɛ se ka mɔgɔ bila nin sira bɛɛ kan ka hakili ɲuman d'i ma donc o la artiste jɔda ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔ faso jɔli la voilà ok faamuyali sɔrɔla la Umu Kuyate namu a bɛ cogo di a tɛ cogo la Umu namu an bɛ fɛ k'e ɲininka ɲininkali min na e ka projet ye jumɛn ye dans les jours à venir projet jumɛn de bɛ e bolo tiɲɛna projet minnu bɛ ne bolo dɔrɔn musique ka ɲɛtaga o ɲɛɲininiw de bɛ ne bolo musique bɛ se ka avancer cogo min na Mali musique bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o projet de bɛ ne bolo o projet de bɛ e bolo ani jinɛ tama parce que Umu an bɛ don min na ko bi réseau sanfɛla la jinɛ fɛn ninnu de ka ca jinɛ dɔnkilida fɛn ninnu de ka ca bɛɛ b'a kɛ tan maintenant on ɲɛ b'a la fana jinɛtigiw yɛrɛ dama fana man di parce que ko in kɛlen don secteur ko de e yɛrɛ bɛ se ka jumɛn fɔ o kan parce que e ko k'e ye jinɛ dɔnkilidala de e bɛ se ka dɔnkili da e bɛ kɛ sababu ye ka ninnu fara ɲɔgɔn kan parce que ne bolo fɛn kelen de don bɛɛ bɛ fɛn kelen de nɔfɛ o ye tiɲɛ bon yɔrɔ min ye jinɛtigiw ka kɛlɛ ni fɛnw ye o yɔrɔ ne t'o dɔn mais n kɔni bɛna fɛn min f'i ɲɛna diɲɛ baara o baara fadenya b'a la awɔ diɲɛ ala ko min filɛ nin n'i taara misiri kɔnɔ i bɛ taa fadenya sɔrɔ yen nɔ donc o yɔrɔ ta ne tɛ se ka kuma foyi fɔ o yɔrɔ la i bɛ ka faamuya bon i kɔni n ɲininka ko jinɛ dɔn ko si minnu bɛ kɛ o fɛnɛ n bɛna jinɛ karamɔgɔ dɔ sama ka na n'a ye a b'a n'a bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna yan ayi parce que an bɛɛ b'a kɛ e nɔfɛ an bɛɛ b'a kɛ e nɔfɛ donc i b'o o ɲɛfɔ an ye kosɛbɛ i da don o la i k'o walawala an ye bon ne tɛ caman dɔw la nka parce que ne dɔnkilidala dɔrɔn de o jinɛtigiw bɛ yen dɔnkilidala tɛ dɔrɔn ye dɛ awɔ mais jinɛko yɔrɔ la ne bɛ jinɛ dɔnkili dɔrɔn de da donc jinɛtigiw yɛrɛ bɛ yen nɔ awɔ ne tɛ jinɛtigi o awɔ a capella dɔ ta an ka taa n'o ye yanni an ka yɛlɛmɛ ok bamanan dɔnkili wa jinɛ dɔnkili ne kɔni tun bɛ fɛ fana général comme général lui est général a bɛ se k'a bɛɛ kɛ i mana fɛn cogo o cogo a b'a improviser donc n bɛ fɛ a ka acapella de kɛ sisan ok u tɛ se foyi la ni nkalonmatigɛ tɛ alaw k'aw to la yebalu fɔlaw nɛnaw don alaw k'aw to la mɔgɔ lankolon u mana nɛni ne tɛ kuma u mana dɔgɔya n ko mana kɔrɔfɔ ne tɛ kuma u mana dɔgɔya ne tɛna fɛn fɔ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ in na sanuko kɛlɛ don kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ in na nafoloko kɛlɛ don kɛlɛ o kɛlɛ bɛ diɲɛ in na ye ko kɛlɛ o duba man di namo generali baba namo ye dɔɔni ye ko kɛlɛ bamandi n ba Umu Joli ye ko kɛlɛ bamandi tiɲɛ don i mana fɛn fɛn kɛ diɲɛ dugumakolo sanfɛ n kalenna Ala la o bɛ digi dɔ la o ye tiɲɛ hali ni ɲɛ bɛrɛ bɔ dɔ la i jogo kan n kalenna Ala la u na dɔ sɔrɔ ka f'i ye tiɲɛ don hali ni ye mɔgɔ sɔn i kunna wari la Umu n kalenna Ala la u na dɔ sɔrɔ ka f'i ye tiɲɛ don sa hali ni ye mɔgɔ dilan a dilan cogoya ɲuman na a bɛ lafiya cogo min na n kalenna Ala la a bɛ dɔ f'i kɔ tiɲɛ don ne b'i bila nin yɔrɔnin na bari i bɛ n'i ka ko cogoya don Umu Joli Madame Balodi parce que ne muso ye Umu ye merci a diyara kuma tɛ kɛ awɔ
Ok, Balodi. Balodi, mais avec femme, ça veut dire que Balodi peut jouer sur tous les plateaux. Au redo quoi, c'est pas que ni parce que bébé doni féminine. Ni na fa sané be introduire dîner fena au fanama no quoi. Avec image fallait. Ne ga musique té, avec image fallait. Par exemple, wale nyuma no ga bolika foi mandi alaye chogo bokari ika foli fle. Assalamu alaikum. Meleka assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dîner assalamu alaikum. Ima fuma. Bon kuma de mai anti dolu domaine quoi. À fois d'ongler là parce que à fois d'ongler là c'est-à-dire à capellan donner c'est-à-dire me fera mi fo ne ima mana plateau kan kana pour que kana jinego kuma fo quoi mana plateau kan kana ala ko kuma fo a famna la me ganya kusere ndaro ni be ga kuma infam kusere mana plateau kan Nindore nana plateau ka parce que ni artiste voilà ibina yin nga odela donc nana no haklina de nana no miria de haklila mais ni fewra nana kono mi ninto domaine ngono ntse ka jabide e ma wala parce que ni ngome jabide ma ni e ma molo ani de be molo parce que nene ma se ko jabi kanya kusube ana foko parce que on alna mage tokotiki baya on est donné ay tokotiki voilà ana foko on na plateau kan ma se ka kuma yere donc n'était fait on a au sera fait akadne nga kuma ke la convaincu kan yere la convaincu ka la convaincu mugo mumbe nu be ka c'est-à-dire en la fona la convaincu mais ni na jinego dine ma ko ne ka kuma wala ayi itena kuma jinya ko kan non misali dudu ok nya fami ni nana ala ko fana dine ma ko ne ka kuma wala ne to nye donc c'est vrai ne be nga artiste ya de nyo ne artiste de bien vrai que ni ayo yo fo akoko ale ti jinetiki aya wala mais ale ko ne a dongli da ala asabu bo ala aya to soro comme c'est par exemple à fora ke fana izigri dalai ibora ka wala ne te zigri dana voilà ne to ere o kuma ere te fone ere c'est même chose quoi aya ato kuma na de nto e ne to fashi ere voilà ona to ya do quoi be famia ya Balodi ok atiba ko zigri maine nya famia awo a famia la voilà parce que il faut que nga parce que ba do ni mai wala gagner do bena ni yoro ni tadron ka ka coller ka ibla fendo la diratite dima pour moi ça dit zigri da kan o kan dan mais nga musique sigile no mi nga zigri te regere do a famia la voilà j'espère que ma femme na a famia la voilà Balodi te zigri dalai c'est un reggae man voilà mais Balodi pour que ngode do voilà ok Balodi me fait 600 ika donc li kura na ika acapella do kain wala sangani na jemita de foko angani fen fara ni wanga anga leçon tout ça là quoi Fatoma jarabi man kobi bolo Fatoma jarabi man kobi bolo mamana jarabi kaban kobi bolo akana jigi masila kobi bolo Fatoma jarabi man kobi bolo Fatoma jarabi man kobi bolo Fasan jarabi bi mabla ko chamana ni jarabi la kaban kobi bolo Fatoma jarabi man kobi bolo Fatoma jarabi man kobi bolo Fatoma jarabi man Batoma jarabi man kobi bolo Fasan jarabi bi mabla ko chamana ni jarabi la kaban kobi bolo ni jarabi la musonyumana kobi bolo tenyumana kobi bolo mobili nyumana kobi bolo du nyumauna kobi bolo Batoma jarabi man kobi bolo Batoma jarabi man kobi bolo jarabi la dolo barala kobi bolo abibi la tanga la kobi bolo jarabi la doro kula kobi bolo abi fadu ila kobi bolo Batoma jarabi man kobi bolo Batoma jarabi man kobi bolo Fatsan jarabi bi mabla ko chamana ni jarabi la kaban kobi bolo bitakunyeni kafawi ala kambebe wati werena émission ni duma ban fola de Balodi e ka projet ye jumeni projet chama me Balodi bolo e ba fo yere seranga studio la wa studio imbu ara ko 600 ambe be se ka produire 600 woni dien bere be se ka produire 600 yo te mal droit voilà
bon an ka baro in kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn takini mun kɛ a b'a faamu dɔrɔn Awɔ. n'i ko plateau dɔrɔn nin dɔrɔn de don Oui. plateau yɛrɛ ye nin de ye Awɔ. bon i bɛ taa sɔrɔ an si diminen tɛ mais an b'a essayer ka walawalaliw kɛ an ni Cohésion. ɲɔgɔn cɛ o de don quoi bon projet mun bɛ n bolo a caman de don studio bɛ n bolo n bɛ ka fɛn caman kɛ bon sisan yɛrɛ an bɛ fɛ ka label ko yɛrɛ de an b'o ko de la an ye caméra an bɛ ka fɛn caman komi ni fɛn dɔw bɛ yen ni i m'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ Awɔ. farati bɛ a kuma la quoi parce que n'a nana mɛn a ma kɛ dɔw bɛ se ka i kɛ nkalontigɛla Ka ye interpréter cogoya wɛrɛ voilà la. donc komi e yɛrɛ taara studio kɔnɔ o kɔni o kɛra Awɔ. bon projet caman bɛ yen an t'a fɔ ten an ka to ten cogoya la An ka to o cogoya la. voilà Dɔnkili ni duman caman bɛ yen dɔnkili nɔ. duman caman o caman bɛ yen n ye dɔw yɛrɛ bila mɔgɔw n ka YouTube kan sisan ni jarabi bɛ yen sabali bɛ yen ni an ka patron wura 12 Awɔ. ni fɛn dɔ k'a la bon ani n b'a dɔn an ka patron ba an ka karamɔgɔba Sufi Bilal n y'a fasa bɔ Awɔ. n y'a kanu ka Mali karamɔgɔ in bɛɛ fasa da Ah ok, o bɛ projet la. o bɛ n ka projet la n y'o kanu de n ye mɔgɔ 2 ta kɛ fɔlɔ Sufi Bilal n y'a ta kɛ Aidara ta n y'o kɛ n ma si bila fɔlɔ mais n bɛna Aidara Sufi Bilal ni Aidara ta de bila tile 2 in na Ah bon. bon n bɛ k'o kɛ kun min kama a bɛ keleya de yira a bɛ keleya de ko fɔ i y'a faamu hali dɔɔni an bɛna se jinɛtigi ɲumanw fana ma tɛ ya Awɔ. Tiɲɛ don. parce que Mali mago bɛ nin de la an bɛ don min na i ko Awɔ. bi a mago tɛ an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ Mali mago t'o la Walayi tiɲɛ don. Mali mago bɛ min na bi dɔrɔn Bɛɛ ni i t'a keleya. kɛ Surtout aw artistes bɛ se ka camanba de voilà kɛ o bon la. anw de bɛ se ka caman kɛ o la mais anw yɛrɛ tolen n'o nataw la Tiɲɛ don basic o nataw E yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn di o yɔrɔ la? bon ne bɛ ladilikan min di o la dɔrɔn o ladilikan ye aw yɛrɛ de ta ye bon peut-être kuma in tɛ e yɛrɛ nɔfɛ mais misaliya de don quoi i y'a faamu c'est un exemple Oui. bon ni y'aw ka plateau la ye sisan pour que bi aw ka plateau in a ka vie a ka j'aime ni vie caman sɔrɔ f'a ka manamanakan fɔnaw wele a dɔ la non aw n bɛ ka misaliya de d'i ma quoi exemple e tu b'a faamu f'i ka manamanakan fɔlaw wele denmisɛnninw bɛ manamanakan minnu fɛ bi f'i k'olu mɔgɔw wele ka na donc n'i m'olu wele ka na pour que k'olu fana fɛ i ka plateau kan e t'i ye C'est vrai. donc Mali tolen de o de la C'est une ou bien ni triste chaîne kan réalité. dɔrɔn ka kɛlɛba wuli. voilà Voilà, ou bien ka mɔgɔw wele ka na ka artistes kun kari ɲɔgɔn ɲɔgɔn na na awɔ. i y'a faamu bon n'i ye jateminɛ Mali la a tolen de o de la i y'a faamu c'est à dire maa si tɛ yen Mali in kɔnɔ yan min yɛrɛ b'a place la c'est à dire jeli t'a place la artiste t'a place la Oui. karamɔgɔ t'a place la anw yɛrɛ t'an place la muso t'a place la cɛ t'a place la donc mais mun de kɛlen don k'o kɛ Voilà. Question belebeleba. mun de kɛlen don k'a kɛ donc o la fo mɔgɔw ka segin hakili de ma fo mɔgɔw ka segin hakili de ma parce que ala ma hakili di an ka bila an poche kɔnɔ ten Ayi. k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ fɛn ye ten a ma dabɔ o kama hakili dira fɛn dɔ de kama min y'an ni nanzaraw bɔ ɲɔgɔn ma o ye nin yɔrɔ dɔrɔn de ye Hakili. olu sera ka hakili de kɛ ka ko caman kɛ i m'a ye u ye pankurun dilan cogoya min na mais anw fɛ yen bamanankan an tun bɛ wele pankurun mais anw sera k'a mun dilan Fosi. voilà pankurun nanzaraw y'o dilan u y'a dilan ni hakili de ye donc il faut que an ka hakili jagabɔ an ka segin kosɛbɛ teliya la an t'a fɔ an ka segin kɔrɔlenw ma mais an ka hakili jagabɔ kosɛbɛ parce que sira dɔ bɛ yen n'i y'a minɛ a kɔlɔlɔ de b'a la bon n'i y'i yɛrɛ ye a kɔlɔlɔ kɔnɔ dɔrɔn da la k'a fɔ ko i sira dɔ de bila donc i ye sira min bila i bɛ teliya joona ka segin donc ka sira tilelen minɛ sisan n'o kɛra i bɛ résultat ɲɛnama sɔrɔ Ok. voilà kuma in cayara dɛ mais faamuya b'a kɔnɔ Faamuya b'a kɔnɔna na awɔ. voilà Il faut que ni an y'a walawala a ka ɲi bon hakɛto b'o la sɔrɔ ala ma faamuyali sɔrɔla a la kosɛbɛ. Faamuyali sɔrɔla a la. An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni TV kan. Général Balodi ni Umu Kuyate de b'an bolo yan. Tiɲɛ don. Umu. E yɛrɛ bolo artiste jɔyɔrɔ ye jumɛn ye faso jamana kɔnɔna na donc ne kɔrɔkɛ e y'a yɛrɛ bolo jeliw je veux dire
awɔ jeliw ni artistes bon o fɛnɛ kuma fila ye sisan parce que jeli ni ko jeliw voilà jeli jɔdaba de bɛ jamana fɛn bɛɛ lajɛlen na i y'a faamuya jeli jɔda kan ka kɛ min ye o de ye ka kɛlɛ ban mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka furu dilan ka balimayaw dilan jeli jɔda ka ca jeli kan ka ko minnu kɛ a bɛɛ ye adamadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mais bi o tɛ ka kɛ awɔ o tɛ ka kɛ parce que jeliya tiɲɛna fadenya cayara ɲɛngoya cayara i n'a fɔ bɛɛ ti mɔgɔ si t'a place la bilen awɔ mɔgɔ si t'i yɛrɛ place dɔn ne kan ka jɔ nin jɔyɔrɔ de la yɔrɔ hali n'i kɛra dutigi ye f'i k'i jɔyɔrɔ dɔn n'i kɛra furumuso ye f'i k'i jɔyɔrɔ dɔn bon jeliya fɛnɛ ye jɔyɔrɔ dɔn de o de tilala an na awɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a kɛ cogo min na o sira t'an bolo bɛɛ ko ne de ka kɛ tɔgɔtigi ye ne de ka ye ne de ka fɔ awɔ ne de ka bila sanfɛ ɲuman tɛ kɛ o bɛɛ bɛ ɲɛfɛla ɲini na ni bɛɛ ɲɛfɛla ɲini n'a serela dɔrɔn a ye segin kɔfɛ donc bɛɛ ko fo n ka taa sisan n ka taa diyagoya la donc a tɛ ɲɛɲini ka faamu sinon jeliya jɔda kan ka kɛ fɛn min ye dɔrɔn ka jamana fila kalan n'u bɛ kɛlɛ la ka jatigi fila kalan aw jeli damaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ parce que n'i y'a mɛn i b'a fɔ hali jatigi ɲɛna a ye bɛn a ye don da kelen fɛ aw ka bɔ da kelen fɛ o y'a sɔrɔ jatigi yɛrɛ ɲɛ b'aw la aw bɛ ka kan kelen fɔ donc a bɛ ten tɔ de voilà faamuyali sɔrɔla o la Fanu a y'a mɛn comme an bɛ ka se émission kuncɛyɔrɔ la an y'a fɔ a ye cogo min Umu ni général de b'an bolo général an bɛ fɛ ka conseil i bɛna conseil min di ani folikan minnu bolo k'i lase jama sanuman in ma i ka faamu bon n'i ko n ka conseil di tugun o kɔrɔ ko n ka segin kɔ tuguni parce que n y'a di ka juste salutation quoi ok d'accord donc o la an bɛ bɛɛ fo aw yɛrɛ ka télé Mali kunnafoni TV kanubaga bɛɛ fo vraiment ka dugawu don aw yɛrɛ min y'an wele ka na aw ka plateau kan danti aw yɛrɛ la an b'aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ aw bɛ ka min ɲini aw bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na ala k'aw se amina yarabi aw bɛ ka min ɲini aw bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na ala k'aw se amina yarabi bon ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo voilà merci ko fo dɔnkilini kɔnɔna na quoi d'accord o ka d'an ye dɛ Ivoire o de ka d'aw ye voilà a bɛ se ka kɛ min na dɔnkilini min da ye a bɛ se ka kɛ dɔnkilini man di tulo la mais tiɲɛ tɛ mɔgɔ tɛ se k'o fɔ ne ye mais tiɲɛ tɛ mɔgɔ tɛ se k'o fɔ n ye ni donna an ka misiriw kɔnɔ a falen don an ka silamɛw de la ni donna an ka églisew kɔnɔ a falen don an ka cɛkɔrɔbaw de la olu denw de bɛ boîte sodaw la olu denw de bɛ sungurubayaw la olu denw de bɛ dɔlɔminbaw la a bɛ se ka kɛ nin dɔnkilini man di tulo la a bɛ se ka kɛ nin dɔnkilini man di tulo la mais tiɲɛ tɛ e tɛ se k'o fɔ ne ye mais tiɲɛ tɛ olu tɛ se k'o fɔ ne ye mais tiɲɛ tɛ aw tɛ se k'o fɔ ne ye non maa si tɛ se k'o fɔ ne ye a bɛ se ka kɛ dɔnkilini man di tulo la a bɛ se ka kɛ nin dɔnkilini man di tulo la voilà. Merci Umu. Namu. I ka folikanw di an ka. Ok folikan min bɛ ne bolo ne ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko Mali kunnafoni TV n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen a filɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen n'i y'a mɛn ko artiste n'i y'a mɛn aw bɛ n'aw sigi kan invité mɔgɔ dɔ de bɛ ka lajɛ n b'a ɲini ala fɛ ala ka sankɔrɔta di teleso in ma n t'a dɔn awɔ teleso in ma halisa ala ka sankɔrɔta d'a ma yarabi yama aw yɛrɛ bɛ fɛ ka se yɔrɔ min na ala k'aw tɛmɛ ala kana aw jugu ta ɲanga ala kana jugu sa aw la merci an kana taa ten dɛ fana bɛ dɔ kɛ dɛ halisa awɔ ok ɲɔgɔndan de kɛra ye ɲɔgɔndan de kɛra ye ɲɔgɔndan ɲɔgɔn kɛra tɛ i ma ni ɲɔgɔndanw da don o don i bɛ kuma kura mɛn ɲɔgɔndan de kɛra ye i ma ni fadenw da don o don i bɛ ko kura ye ɲɔgɔndan de kɛra ye i ma ni baara ɲɔgɔnw da
don don ye be kuma kurame ɲɔgɔnna dan de kɛra ye sani ka kɛ fadenya ye i tɛ dege ko ka jɛ la yese ka bɔ nɔgɔ la. Merci. An balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra ka balodi général balodi lamɛn ale ni Umu Kuyate olu de tun bɛ an ka émission kɛnɛ kan n'o ye sigidolo ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka se d'u ma u ka se k'u ka projet bɛɛ lajɛlen réaliser an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Merci.